lamɛnbaaw aw ka sɔgɔmada foli bɛ yan nɔ f'aw sigiyɔrɔw la kunnafoni bakurunba minnu b'an bolo bi o ye ninnu ye Rusi jamana kɔnɔ cakɛda min ka baaraw ɲɛsinen don taa ni ka segin koɲɛw ma pankuru siraw fɛ sanfɛ ale y'a yira k'a fɔ ko Wagner ɲɛma k'ale tun bɛ pankuru kɔnɔ ka fara maa 10 wɛrɛ kan pankuru min kasarala arabadenw min yɛrɛ senfɛ maa si ma kisi. Jɔn de kun ye Evgeny Prigozhin ye jɛɲɔgɔnya sugu jumɛn tun b'a ni Putin cɛ an bɛna o bɛɛ lajɛlen dɔn kunnafoni di senfɛ. O kɔfɛ an bɛna kuma fana Wagner cɛdenw kan ale ni u bilali farafina kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali la. Aw ni sɔgɔma kokura a y'aw bisimila VOA tabalen ka kunnafoni di kɛnɛ kan min yɛrɛ fanba bɛna boli Wagner cɛdenw kan ale ni u ka ɲɛma tanyani a y'aw bisimila. Rusi jamana cakɛda min ka baaraw ɲɛsinen don pankuruko taa ni ka segin koɲɛw ma ale y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye Wagner ɲɛma ye ka fara maa 10 wɛrɛw kan k'olu kun bɛ pankuru dɔ kɔnɔ pankuru min yɛrɛ kasarala Rusi arabadenw min yɛrɛ senfɛ maa si ma kisi a kunnafoniya labanw koɲɛ Kajatu Tarawele bɛna ɲɛfɔli k'an ye olu la. Kada agence RIA Novosti TAS ani Interfax taama siraw ɲɛmɔgɔyaso bolo Evgeny Prigozhin tɔgɔ bɛ pasajew cɛla minnu tun bɛ pankuru nin kɔnɔna na min ne a bɔra Moscou a kun dalen bɛ Saint-Pétersbourg kan Rusila kɔkanko kotigiso min jan bɛ furuba ko gɛlɛnw cunenw na jamana kan tun ye laseli kɛ Telegram bɔlɔlɔ siraw fɛ k'a fɔ ko pankuru kɔnɔ pasaje bɛɛ nin tora kasara nin na u ye a jira kun k'a fɔ ko kɛn yɛrɛ ye pankuru dɔ bina dugudennin dɔ kan Tiver mara la ka taa Moscou kɔgɔdugu fanfɛla la jaa minnu labilala Telegram ka ja kan so caman kan minnu be u yɛrɛ kofɔ ne Wagner ka masurumayali ye avion tasumaman de jira ka bɔ sanfɛ a bɛ ka bin duguma jaa ninnu ma sɛbɛntiya fɔlɔ tile 2 tɛmɛnen ninnu na Prigozhin yera jaa dɔw kan a bɛ ka sɛbɛntiya k'a fɔ k'ale bɛ farafina a ka laseliw la a ye a fɔ ko a bɛ baara de la yaasa ka Rusi jamana ka bonya a n'a ka barika la cari farafina gun kana bilalen kan juin kalo tɛmɛnen ninnu na Evgeny Prigozhin kɛra murutiliba sababuya kun ye ka ɲɛsin Rusila état-major ani u ka lakana kɔkanko kotigi Sergei Shoigu ma. A yirala k'a fɔ ko Rusi jamana ɲɛma Vladimir Putin ale ni ma kofɔlen min ni o kun ye a ka tobilikɛla ye ka fara o kan a kɛrɛfɛmaaba kun don a ka dannamaaba kun don ko u da kun tɛ filen kelen na a bɛ kalo damadɔ bɔ k'a sababuya kɛ Wagner cɛdenw ka waleya dɔ ye min kɛra Rusi jamana kɔnɔ juin kalo waati Evgeny Prigozhin ale yera k'a fɔ ko cɛba kun don min jɔyɔrɔ kun ka bon kosɛbɛ Ukraine kɛlɛ la Modibo Dambele bɛ caman fɔ an ɲɛna o kunnafoniya la. Ukraine kɛlɛ kɛra sanu sababuma ye yaasa ni nafolobatigi ale ka bɔ dibi la a ye kasoladen caman de ta yaasa u ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ la yɔrɔ min na Rusi saradasiw u bɛ gɛlɛya kɔnɔ Rusi saradasulakaw olu ka ko kɔn kan ni kɛlɛkɛ sarala in a bɛ taa kɛlɛkɛyɔrɔ la a bɛ su foto ta ni a ka mɔgɔw ye wa a bɛ maramafɛn ani marifakisɛw ɲini kuma bɛɛ ko k'o di a ma mais san 2023 san kelen tɛmɛnen kɔfɛ kɛlɛjugubaw la Prigozhin ye a ka laɲini sɔrɔ ni o ye ka ko Wagner ye a ka sebaya sigi Bakhmut ka ni o ye Ukraine kɔrɔyanfan ye u ye ni sebaya in u ye a sewa kosɛbɛ hali n'a sɔrɔ mɔgɔ caman de sara a la o kɔfɛ kɛlɛw kɔni tora sen na fo kana se bi ma nin dugu cɛnnen kɛrɛfɛla la nin kɛra sababu ye ni kɛlɛ in senfɛ mankanw olu ka juguya Rusilakaw u ka état-major général Valery Gerasimov ani u ka saradasiw ka minisiri Sergei Shoigu Prigozhin ale y'u jalaki k'a fɔ ko u tɛ kan ka maramafɛnw di Wagner ma ani jaw labɔli cayala mun senfɛ a bɛ Rusilakaw ka saradasiw ka ɲɛmɔgɔw dɔgɔya kosɛbɛ juin kalo tile 24 Wagner ka murutili dugusajɛ Rusi jamana ɲɛmɔgɔ Vladimir Putin tun ye a kɔrɔmatigɛ ko Evgeny Prigozhin ye a janfa ko mun nana ni a ka natabaya ye ani a yɛrɛ ka nata o bonya kojugu ye ni milliardaire mun kunkolo dilen don ani ye ala seli kɛ ko a kan dɔ minɛ ko ka sɔrɔ ali marifa den kelen man ci ye ni o ye Rusi jamana u ka quartier général mun bɛ Rostov sur le Don ni ale y'u ka kɛlɛ nimayɔrɔ dɔ ye Ukraine marayɔrɔ la a kelen ka Rusiw ka saradasiw jalaki ko olu taara bɔnbu n'o ye fodon ye ka t'o firi ale ka mɔgɔw kan ko ale ka mɔgɔw labɛnnenu ka sa ko u kɔni wulilen don k'u ɲɛsin Moscou ma u ye Rusi jamana ka avion kelen ko
o gosi k'o bin bɛɛ kɔni jɔrɔlen don a wagati la mɛ a laban ni kɛlɛkɛ sarala ye ni san 60 ani san 2 don a ka nin wulikajɔ fanga in ye a bɔ a ma heure 24 o kɔnɔna la ni ka bɛnkan sɔrɔ mun b'a to a yɛrɛ bɛ se ka bɔ ani a ka kɛrɛfɛmɔgɔw ka taa Belarusi a porokotola kaso la ani sariya a bɛ san damadɔ bɔ Wagner cɛdenw olu yelen do k'a fɔ ko fɛn min ye Moscou ale kɛlɛkɛden fari dɔw ye kɔ kan i n'a fɔ Siri jamana kan fo ka taa se farafina jamana caman wɛrɛw kan. Rusi jamana minisiri min ka baaraw ɲɛsinin do yen jamana ni kɔkan jamana wɛrɛw koɲɛw ɲɛnabɔli kama ale y'a yira k'a fɔ siɲɛ caman ko fɛn min ye nin ma kofɔlen ninnu ye ko u bɛ Mali kɔnɔ nka fɛn min ye Bamako yanfan ye olu y'a yira k'a fɔ ko ninnu ye Rusi dege karamɔgɔ dɔw de ye. Mohamed Touré bɛ caman fɔ an ɲɛna o kunnafoniya la. Rusi sɔrɔdasi dɛmɛkulu bɛ ka baara kɛ ka taa fɛ farafina kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnyana Mali la sɔrɔdasi jɛkulu bɛ baara kɛ ni o sarala mɔgɔw ye yɔrɔ min na wa a ye cidenya juru kɛ Rusi fan fɛ kabini ani Faransi cɛsira tiɲɛna min tun ye walifaso marabaga fangakɔrɔ ye. Wagner jɛkulu maaw bɛ baara kɛ Mali ani Centrafrique jamana na i n'a fɔ degelikɛlaw walima kalanfaw. Nin baara nin bɛna taa ɲɛ tiɲɛna Sergei Lavrov y'o fɔ a dɔgɔkun damadɔ tɛmɛnen a ka ɲininkali dɔ senfɛ RT kan. Rusi kɔkanko minisiriso ɲɛmɔgɔ ka jateminɛ ko farajɛ jamana n'o ye Europe o ni Faransi ye Centrafrique ni Mali kun bila. O jamanaw y'u ɲɛsi Rusi ni Wagner ma walasa sɔrɔdasi degelikɛlaw walima kalanfaw ka sɔrɔ ani k'u ɲɛmɔgɔw lakanani sabati. Farajɛ tilebi jamanaw fɛ Wagner ye Rusi ka fanga minɛn ye min laɲini ye ka Moscou nafa ɲɛ ka sinaya la ni farajɛ jamana n'o ye Europe kaw ta ye. Marifatigiw ka kulu fana jalakilen don ko u bɛ kojugu kɛ a bila yɔrɔw la ani ko u bɛ nafolo fɛnw minɛ. Amerik jamana kɔkanko minisiriso ka kumalasela Matthew Miller y'a fɔ kunnafonidilaw ye ko Wagner donna jamana dɔw kɔnɔ tuma o tuma saya ni tiɲɛni bɛ tugu o kɔ. Wagner bɛ sigida mɔgɔw an b'a ye k'u bɛ sigida nafolo bɔ ka hadamadenyaw ka jɔsɛriya tiɲɛni kɛ a ka fɔ la. Duniya kɛlɛyatɔn ye mɛ kalo daminɛ na ye Mali sɔrɔdasiw ni dunanw kɛlɛcɛw jalaki ko u ye mɔgɔ 500 ni kɔ faga mars kalo san 2022 jihadiste kɛlɛli baara dɔ senfɛ mura. N'a bɛ wele General Armageddon k'a sababuya kɛ a ka giringajɔ waleyaw ye ale ye Rusi kɔmandanba ye min jɔyɔrɔ ka bon Ukraine kɛlɛ la nka fɛn min ye jɛɲɔgɔnya min b'a ni Wagner jɛkulu ale ni u ka ɲɛma Evgeny Prigozhin cɛ o ma kɛ sababa ye ale yɛrɛ ma. Kajatu Traoré bi caman fɔ an ɲɛna a ko ɲɛ kan an k'a lamɛn. General Sergei Surovikin ka jɔyɔrɔ minɛna a la ni kunnafoni in sɛbɛntiyara arabadonna Rusiw ka furuba kunnafoniso RIA Novosti fɛ ne sinsili ye ne seereya dɔ ka kanw ye ka kɛɲɛ ni lamagaba ye Rusiw ka sɔrɔdasiw ka bulon kɔnɔna na kabini Wagner ka bamanci waleyaw sira sɔrɔ baliya waati la ni sɔrɔdasi jalatigiba in tun tununa furuba kɛnɛw kan a dɔmagalajɛ dɔ ka fɔ la ko tun ye a ka jalaw ɲɔngirili tamaserew de ye ka bɔ juin kalo tile 23 la ka taa se a tile 24 ma Evgeny Prigozhin bɛ wele bila waati min na ka Rusiw ka furuba fanga ka commandement jigin k'a fɔ ko u ka taama ka u kunda Moscou kan. Sergei Surovikin ye a yɛrɛ jira ja dɔ kan a kun ganalen ne ka maramafɛn jugu la a kini woro sanfɛ ne ka kumakanw kɛ ka ɲɛsin Wagner ɲɛma a n'a a ka kɛlɛkɛdenw na a ka kumakanw kɔnɔ a ye ninnu de laseliw kɛ an bɛɛ ye joli kelen de ye wa an bɛɛ ye kɛlɛmasa de fɛnɛ ye n bɛ a ɲini aw fɛ aw ka segi aw kɔ sani bolo ka dɛsɛ ka taabolo nin kunbɛn a ka fɔ la a ye nin kumakan ninnu fɔ ni kumakan sumalen ye k'a ɲɛkilin curunin to jatabarani kamera la damadɔ dɔrɔn kɔfɛ Prigozhin ne a ka kɛlɛkɛdenw seginna ka taa u yɛrɛ ɲamadogo Belarusi jamana kan nka ha ka ja General Surovikin ka nin wele ka nin bilalen Wagner ma u ka kɔsegin kɛ ne a waleya jateminɛla dɔw ka fɔla ma bɛn u ma General ka bolobɔn baara la bali ka da a kan a jatelen do Wagner masurumamɔgɔba ye sabila ni san 65 sɔrɔdasi jalabatigi ni ne a lakodɔnnen do n'a ka ninjuguya ye jatera waati jan kɔnɔna na k'a kɛ Wagner masurumamɔgɔ ye Rusiw ka kɔkanko kotigiso kɔnɔna na waati kelen min na Wagner bɛ ka lakana ministri Sergei Shoigu ani u ka chef d'état-major Valery Gerassimov kunkolow ɲini. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnen di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. Halsa ka tɛmɛ ni Wagner ɲɛma Prigozhin ka tanyani ye pankurun kasara senfɛ a ka nin tanyani kɔlɔlɔw bɛ se ka kɛ jumɛn ye farafina kɔnɔ walasa ka jaabi sɔrɔ o ɲininkaliw la an ka lasigiden Mohamed Danyogo ale ye maa dɔw hakilinata an k'u lamɛn. Bon, n'a sɔrɔ Prigozhin kɔni tora ni crashin na
o b'a yira k'a fɔ ko fɛn caman bɛ bɔ a kɔnɔna na parce que quand même mɔgɔ min don a bɛ ka rôle ba jouer Sahel kɔnɔna na Sahel fɛn fɛn min bɛ ka tɛmɛ sisan Sahel kɔnɔ a tɔgɔ lilen don a la a tɔgɔ bɛ ka fɔ a la donc a kɔni bɛ se ka kɛ peut-être a se ka kɛ jigilatigɛ ye parce que organisation sugu ninnu hali ni directeur mɔgɔ hali ni mɔgɔ 10 minnu fɔra bɛɛ ye directeur mɔgɔ ye i bɛ taa sɔrɔ hali relève bɛ sɔrɔ a kɔnɔ parce que quand même mine de rien état bɛ ni organisation kɔ donc u bɛ ka mɔgɔ 10 min fɔ sisan hali ni u bɛɛ ye Prigozhin ni a ka argent bɛɛ de tora a kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ baden de bɛ yen min bɛ se ka relève ta. Prigozhin n'a sara ni o kuma ye tiɲɛ ye vraiment ni ministère ba de ni perte ba yɛrɛ de bawo ale y'a yɛrɛ k'a fɔ a ka vidéo laban in na a ko l'Afrique n'o ye Sahel jamana in na ko a bɛna terroriste kɛlɛ kɛ pour que indépendance bɛ se ka sɔrɔ cogo min kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko Afrique bɛna a ka yɛrɛmahɔrɔnya sɔrɔ donc ni nin kuma a ka sale kɛra tiɲɛ ye kɔni ye ça c'est vraiment o ye perte Afrique la conséquence min bɛ se ka kɛ n'o ye a ye kɛlɛ min lawuli kɛlɛ in a bɛna kɛ sɔrɔkajɛ ye vraiment ni nin kuma kɔni kɔni tiɲɛ kɔni c'est une perte pour l'Afrique merci beaucoup. Ayiwa an y'a ye bɔlɔlɔ siraw fɛ bi mercredi dɔ in na ka wuladafɛla in na n'a b'a fɔ ma ko après midi ayiwa ko Wagner groupe militaire privé min bɛ Rusiw bolo donc n'u b'a fɔ ma ko Wagner ayiwa ka mɔgɔ min b'a ɲɛmɔgɔya la mun b'a kunna n'u b'a wele ko Prigozhin ayiwa ko avion crash dɔ kɛra avion bi dɔ kɛra Moscou ni Saint-Pétersbourg ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa ka a tɔgɔ tun b'o o mɔgɔw la bon n y'a dɔn mɔgɔ caman yɛrɛ bɛ ka a ka saya yɛrɛ fana fatuli confirmer a kɔnɔna na bon an kɔni hakilina ye min a ko la a kan ka kɛ ni jateminɛ kosɛbɛ parce que pour l'instant foyi ma confirmer fɔlɔ donc a bɛ yan parce que waati dɔ la a kun fɔra k'a tun bɛ Sahel jamana kɔnɔ munumunu na kuma min mɔgɔ dɔw y'o fɔ sisan tuguni n'a fɔra k'a yer'o fɛn na parce que liste la mɔgɔ tɔgɔ bɛ se ka kɛ liste la vol la tɛ taa vol la o bɛ se ka kɛ crash in kɔni kɛra o kɔni o ye tiɲɛ ye o kɛra Saint-Pétersbourg ni Moscou cɛ o kɔni o kɛra mais mun ye k'a fɔ minnu b'a kɔnɔ ka fɔ ka a kuma préciser k'a fɔ ni dalu wulibali ye o kɔni o ma kɛ fɔlɔ donc ne kɔni fɛ kunnafonidilaw kan ka ko sɛgɛsɛgɛ u b'a fɔ ko recoupement d'information o de kan ka kɛ fɔlɔ-fɔlɔ ka yanni k'a lajɛ bon bɛɛ b'a dɔn fana mɔgɔ minnu don ils sont u hakili fɛnnen don kosɛbɛ mun ye mɔgɔ hakilima yɛlɛmali manipulation ni diversion ye sinon olu bɛɛ b'a kɔnɔna na o de kɔni ye anw hakilina ye mɔgɔw ka nin fɛn in minɛ ni tɔw b'a fɔ avec des pincettes parce que pour l'instant foyi source officielle foyi ma confirmé. Nata lamɛn Burkina Faso fan fɛ an ka lasigiden Kader Traoré ale ka wulikajɔ sen fɛ. Rusilakaw ka kɛlɛkɛtɔnba min tɔgɔ ko Wagner ale ka ɲɛma Evgeny Prigozhin kunnafoni dɔw y'a sɛmɛtiya k'a fɔ ko ale fatura pankuruben dɔra min yɛrɛ kɛra Rusilakaw ka jamana kɔnɔ. O kibaruya ni jɛnsɛnni kɔ Rusilakaw ka kunnafonidisow fɛ o ye fasodenw kɔnɔna fili. An ye munumunu salo kɛ ka damadamani ka miiriyaw lamɛn. Apollinaire Kabore ko Prigozhin ka saya kɔni o bɛna kɛ kɔlɔlɔba ye Wagner jɛnkulu ma. Ne ka hakilinata ra Evgeny Prigozhin ka saya kɔni o bɛna kɛ baasiba le ye a ye jɛnkulu min bila sen kan yaasa ka se ka ɲɛmaya kura sɔrɔ k'a bila ale ka kɛlɛkɛ jɛnkulu nin kunna o bɛna gwɛlɛya dɔɔni. A b'a lɔn ko Prigozhin tun ye maa min ye ale tun ye Wagner kuntigi ye. A bɛ i n'a fɔ an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan Wagner ka siniɲɛsigi yɛrɛ de bɛ tan na.
sabula a lɔnni tɛ n'a sɔrɔla Prigozhin tun ye maa dɔ sugandi k'a fɔ ko ni na a n'a kɛ ko ale tɛ yen o maa ni ka se ka sigi ale nɔ na. Est-ce qu'il avait en tout cas des lieutenants qui pouvaient le succéder en cas de cas? On ne le sait pas. Yakuba Zorome ka fɔta la bɛɛ tun kan ka maa kɔnɔ Prigozhin ka saya la. An ye kunnafoni sɔrɔ wulada in na k'a fɔ ko Wagner président n'o ye Evgeny Prigozhin ye ko a ka avion binna. Ne kɔni fɛ en tout cas a man ka bali mɔgɔ si la. Voilà, a man ka bali mɔgɔ si la mun na? Parce que n'an y'ale tile dama na ou bien kalo dama na mankan min tun bɛ Prigozhin ni Putin ni ɲɔgɔn cɛ. Bon a bɛ hakilila jigin fana kana k'a fɔ ni mɔgɔ y'i kɛ fɛn mun ye i kana wuli o mɔgɔ kelen kama quoi. Putin y'ale kɛ fɛn bɛɛ ye, olu de tun ye partenaire ɲɔgɔn ye. Bon ne wulila sisan k'i bɛ rebelle créer ka ɲɛsin ale tigilamɔgɔ ma bon mun y'i sɔrɔ y'o laɲini quoi. N'a lɔnna ko Wagner sigilen don farafinna jamana dɔw ra i n'a fɔ Mali walima Centrafrique la, Levi Kɔnfe ka hakilinata mɔgɔ man kan ka jatigɛ nin kɛlɛkɛ jɛnkulu nin ka siniɲɛsigi la. Bon, je me dis que c'est très tôt de se prononcer. Ami waati min na i n'a fɔ sisan maa si tɛ se k'a fɔ fɛn min bɛna kɛ Wagner ka taama ye farafinna jamanaw kɔnɔ nka ni nin Rusilakanw ka kɛlɛkɛ jɛnkulu nin ye farafinna ka jamanaw bila i n'a fɔ Mali walima Centrafrique a bɛna kɛ degɛnba le ye min bɛna gwɛlɛya an ka se k'ale dafa nin farafinna dugu ninnu kɔnɔ. Evgeny Prigozhin ka saya kunnafoni jɛnsɛnni kɔ Burkina Faso lankan dɔw bɛ o yɛrɛ ɲininka n'a sɔrɔla ale ka pankuru le benna walima n'a sɔrɔla Rusilakanw ka jamanakuntigi Vladimir Putin ale de ye mugu ci nin cɛ nin ka pankuru la. Nin tun ye Kadaye Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu, Burkina Faso. Ne tɔgɔ Mariam Traoré, ne ye kunnafoni sɛnsɛnna ye ka bɔ VOA Bambara la Washington. Bamako, Gao ani Tombouctou kɔfɛ an bɛ sɔrɔ Mali jamana fan bɛɛ ka fara diɲɛ jamana wɛrɛw kan. VOA Bambara ka Malikura kunnafoniw tɛnɛ ka se juma ma. Wagadugukaw bɛ se k'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 ani tomi 4 sanfɛ. Abidjankaw aw b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 99.9 o fiɲɛ sira fɛ. Ni nɛgɛ ɲɛ 17 tana gosira dɔrɔn a y'aw sɔgɔ VOA Bambara ka Malikura kunnafoniw na. Aw minnu b'a fɛ ka lajɛli kɛ bɔlɔlɔsiraw fɛ aw bɛ se k'an lasɔrɔ VOA Bambara.com, Facebook, YouTube ani Instagram kan. An ka bɔlɔlɔsiraba o ye www.voabambara.com. VOA Bambara foyi t'a kɔfɛ ni wasa tɛ kunnafoniko la. Alsa ka kɛ ni Wagner ɲɛma ka nin tayani ye an ye kunnafondila Chambel Gima Yarala sɔrɔ ka bɔ Bamako ani Mohamed Touré masalala a bɛ ɲɛfɔli kɛ Wagner ɲɛma ka nin tayani kɔlɔlɔw olu kan an ka lamɛn. Balimakɛ i bisimila. Mohamed Touré n bɛ fɔ kɛwaleɲuman dɔn. Dala k'a fɔ ko gɛtɛrɛ jɛkulu n'o ye Wagner o ɲɛmɔgɔba a n'a danka maa 10 ɲɔgɔnna k'u ka pankuru nin binna kasara la. E bɛ se ka mun de fɔ ni kunnafoni gɔnima nin na? N'a ko waliyara a kɔni bɛna kɛ ayiwa yɛlɛma belebele ye ka ɲɛsin jɛkulu ma n'o ye Wagner ye a n'a marala cogo min hakili jiginna mɔgɔw bɛɛ lajɛlen tun bɛ k'a fɔ u ka kɔrɔfɔw la k'a fɔ a ye ŋaniya min ta ni kalo tɛmɛnenw na ka ɲɛsin ka taama Moscou kan Vladimir Putin mɔgɔ min don a tɛna nin ji to da la a tɛ nin juru to a la siga t'a la bɛɛ ni ayiwa juru sara a b'a ji bɔn. Donc n'i y'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ni hakilina Wagner yɛrɛ nana farafinna cogo min na ni lajɛ minnu kɛra nin bɛɛ lajɛlen kɔ o bɛɛ b'a yira k'a fɔ ko min don mɔgɔ tun sigilen bɛ na nka hali ni maa tɛ sigi ni nin n'a ɲɔgɔnna wale ye tiɲɛ yɛrɛ la kɔni tɛ maa ayiwa dabali ban. Ayiwa kuma caman bɛ ka fɔ ko nin man ka bali maa si la. O yɔrɔ la siga t'a la i y'a fɔ k'a tɛ maa bali a tɛ maa dabali ban bɛɛ sigilen tun bɛ n'o zon sigilen don ni weleda tiɲɛ yɛrɛ la dugutigi denbugɔ o ni sigi tɛ bɛɛ dugutigi bulon kɔnɔna na. Vladimir Putin cɛ min don jɛmaaya dɔn ni min ye k'a lakodɔn ni min ye siga t'a la n'i ko nin ye juru d'ale la a b'a sara ye juru don a sara a b'a ɲuman na. Ayiwa nin waleya min taara Prigozhin fɛ o san nin kalo tɛmɛnen na ka taama Moscou kan hali n'a y'a sɔrɔ a y'a ŋaniya ta ka ɲɛsin sɔrɔsi ɲɛmɔgɔw de ma a kɔni kɛra Vladimir Putin ma kumasuli ye a n'a ma dabalibanko ye jɛma bɛɛ lajɛlen ye dabaliba a ko la ka yira k'a fɔ k'a tɛna to nin na nka n'o o nana wolo pankuru jiginna sa a kɛra ayiwa latigɛ de ye sa a kɛra a y'a dabɔ a kama de a kɛra tiɲɛ don wa tiɲɛ tɛ wa hakilina kɔni bɛ taa min na o ye tajuru sara de ye k'a fɔ k'a y'a ka muru tan ta k'a ka juru sara hakilina bɛ taa ka ɲɛsinw de ma hali ni Amerika jamana u ka ko ɲinina Britanniques fana kun ye nin kunnafoni kelen in sɛnsɛn k'a yira k'a fɔ Vladimir Putin
cɛ min don a bɛ dangari nin n'a ɲɔgɔnna maa kɔni min y'i kun fa la i k'i sigi n'a ye k'a fɔ ko siga t'a la a b'a ka juru sara o tigi la ayiwa o bɛ se ka bila ni minɛn de kɔnɔ n'a ko kɛra tiɲɛko ye ayiwa a dɔw yɛrɛ y'a yira kɔrɔfɔ kɔnɔna na k'a fɔ bɛnkan don a ye nin taama min ŋaniya siri bɛnkan de bɛ se ka kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ n'u b'a fɛ ka diɲɛ seleke mani naani maaw la naani ayiwa u ni Ukraine cɛ kɛlɛ la a mana kɛ a fɛn o fɛn siga t'a la k'a fɔ ko ayiwa Putin kɔni a bɛ jɔyɔrɔ min na a bɛ lahalaya min na k'a fɔ nin waleya ninnu kɔni mɔgɔw tun sigilen bɛ n'a ka juru saraliya ko nga Yevgeny Prigozhin ye jɔn yɛrɛ ye a donna cogo jumɛn nin jɛkulu na a y'o labɛn cogo jumɛn sabu a ye tɔgɔba sɔrɔ hali ni dɔw fɛ kojugula tɛ nga a ye dɛmɛ kɛ yɔrɔ camanw na Wagner jɛrɛjɛkulu min don a dili doni a tɛmɛna jamana in kelen kelen fɛn fɛ k'a ta Sirila fo ka na se Farafina la fo ka taa se Irak la a tɛmɛna nin jamana in kelen kelen fɛ a dili donna Kremlin de fɛ a ye fanga sɔrɔ Ukraine kɛlɛ in na fo ayiwa ɲɛmaa y'a sago k'i kwa da sɔrasi ɲɛmaaw yɛrɛ kɔ a la ka sababu ka taama in ŋaniya tun tɛ dɔwɛrɛ ye a yɛrɛ k'a fɔ ni caman bina a ka jɔyɔrɔ kan ka sankɔrɔ ta ka tɛmɛ nin kan nka a mana kɛ cogo o cogo mɔgɔ min kɛra a ko tigi yɛrɛ n'o ye Vladimir Putin ye ale b'a dɔn a y'a dabɔ ŋaniya min kama a bi bila kulu min kɔnɔ a n'a sigira yɔrɔ min na n'i fara ka tɛmɛ i dɔnbaa kan mɔgɔ min y'i bila baara la tiɲɛ yɛrɛ la i bɛ kɛ soso ciko fila ye ale mana kafa ka yaada cogo o cogo ni Prigozhin kafara ka yaada cogo o cogo k'a disi gosi a kan ka dɔn k'a fɔ tigi b'a la min tɛ a yɛrɛ ye k'a sababu kɛ maa min ye tɔn in sigi k'a bolomada o b'a dɔn a y'a sigi ko min kan o b'a dɔn a ye a sigira ni ŋaniya min ye o bɛɛ lajɛlen b'o dɔn o tuma se ka bila minɛn wɛrɛ kɔnɔ ni nin minɛn in tɛ k'a sababu kɛ a baara foyi tɛ se ka kɛ ka kɔn ka tila Putin na k'a sababu kɛ a y'a dabɔ kun dɔ de kama ne hakili la diɲɛmaa bɛɛ lajɛlen kan k'o faamuya Wagner ka baara la Wagner kɛcogo la Wagner sigikun na ani Wagner sigira ni ŋaniya minnu ye ale bɛ baara kɛ ca minnu na n'i ye ayiwa saa kɔni kun tigɛ a tɔ ye jurukisɛ ye nka o tɛ saa min ye kunkolo wolonwulantigi ye dɛ nka basabula n'i ye fɔlɔ tigɛ dɔwɛrɛ bɛ maana bɔ fo ka taa se ayiwa a kun wolonwulanan ma o kun ye laada ye laadala waleya ye anw bɛ min dɔn anw bɛ min mɛn ani an bɛ min fɔ a ko la a jɛkulu yɛrɛ ni a kɛra tiɲɛ ye ko a ɲɛmɔgɔ tanyana u ka sini ɲɛsigi dɔ bɛna kɛ mun de ye Rusila fanga hukumu kɔnɔna na ka ɲɛsi u ka kɔkan ko ɲɛnabɔli kan jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ la i n'a fɔ sɔrasiw bɛ ka baara min kɛ jamana wɛrɛw fanfɛla la n'a sɔrɔ a ka fatuliko ye tiɲɛ walima tiɲɛ tɛ i n'a fɔ a bɛ ka fɔ cogo min na tiɲɛ yɛrɛ la Wagner ka ɲɛnamaya a n'a ka ɲɛta Putin tun y'a gɔngɔn ci ka ban a y'a yira k'a fɔ minnu bɛ kɛlɛ daga la Ukraine jamana na ni jamana wɛrɛw la Ukraine kɔni kɛrɛnkɛrɛnna olu ka fini ta ka fara sɔrasi kulu kan n'o ye Rusila sɔrasi kulu ye min ye tɔw ye fan tɔw fɛ jamana diɲɛ seleke naani fan tɔw la ɲɛmaa min kun b'u la n'a ye ɲɛmaa min sigi u kunna n'o ye Prigozhin u ka to u ka baara la mɔnɔ bɔra mɔnɔ kura wɛrɛ bɔra siga t'a la k'a fɔ ko hali o ŋaniya in nɔrɔ bila ko n'a kɛra kɛfɛn ye a ŋaniya ni fɛɛrɛ bɛ a kɔnɔ wa a b'a ŋaniya n'a fɛɛrɛ don nka hakaja tiɲɛ yɛrɛ la i ɲɔgɔn na gɔngɔn duuru la tɛ a ka sɔrɔ dɔrɔn fila bɛ duguma o ka fɔ nin ko in na k'a sababu kɛ a ko a dabalibayɔrɔ n'a a kunkanko ko o ka ca fo k'a fɔ ko hali farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniyaw bɛna lase Siyaka Tarawele fɛ ka bɔ Bamako. Muso serantolanta kunda Mali muso serantolantana kɔrɔbalenw forobatɔn ko don olu bɛna kari musolakaw ta min bɛ tan Maroc san wɛrɛ 2024 labɛnniw daminɛ degeli baaraw bɛna daminɛ sini juma uti kalo tile 15 san 2023 AS Rural de Bamako dagayɔrɔ la kunnafoni do min lasera Mali serantolanta fédération secrétaire général Ibrahima Traoré fɛ sɛbɛnna a ye min tɛgɛnɔ bila kunu araba uti kalo tile 13 o la Mali forobatɔn degeli karamɔgɔ Salum Useni Mohamed ye wele kan lase muso serantolantana mɔgɔ 15 ma o kana degeliw daminɛ o tɔgɔw dantigɛlen filɛ USFAS Union Sportive des Forces Armées de Sécurité tɔn kɔnɔna na wele kan sera Fatumata Karantawo ma ka taa se Safiatou Keita ma ani Umu Kone AS Manden tɔn kɔnɔna na minnu welela Fatumata Jara, Bintu Gindo, Aminata Dia ani Korotumu Keita. Super Lion tɔn kɔnɔna na Ajaratu Kulubali, Juma Kamate, Asetu Kone ani Mariam Sempara olu de welela AS Polisi tɔn kɔnɔna na Maimuna Traoré welela Bintu Sandogo ani Fatumata Ba. Amazon Commune 5 tɔn kɔnɔna na wele kan sera Nana Jara ma. Serantolantana minnu welela u bɛna u labɛn ka ɲɛbila ɲɔgɔndan filama kɔnɔ minnu bɛ don CAN Maroc 2024 labɛnni hukumu kɔnɔ. O tako fɔlɔ kɛnɛ kan Mali ni Centrafrique de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ tagani ka segin na
k'a daminɛ septembre kalo nata tile 20 ka taga bila a tile 26 la degeli nunu fana bena kɛ sababu ɲuman ye ka da kan Mali ni Zambi be ɲɔgɔn sɔrɔ tagani ka segin na o ɲɔgɔndan fila be don Jeux Olympiques Paris san wɛrɛ 2024 ɲɛbila ɲɔgɔndanw tako filana hokumu kɔnɔ hakilina jiginna Mali musow ye se sɔrɔ Burkina Faso musow kan Jeux Olympiques Paris san wɛrɛ 2024 ɲɛbila ɲɔgɔndanw tako fɔlɔ kɛnɛ kan Mali ni Zambi ka ɲɔgɔndan be 10 octobre kalo nata la VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré ka laseli don. An ka maliden dɔw lamɛn Hamina ko ni jɔrɔna ko min bɛ u la jango an bɛ waati min na iko sisan. Ne sigiyɔrɔ bɛn bɛ Kayi ma mais ne Kucala Kayi. Ne tɔgɔ Seydou Bari. Bon ne kuma fɔ ka hakilila fɔ Mali ni Mali ɲɛmɔgɔw ka situation na. N'i y'a jateminɛ maliden dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ ka kɛ i n'a fɔ Mali ɲɛmaaw de ko Air France ka jɔ Air France ka baaraw ka jɔ a laɲini ma bɔ Mali ɲɛmaaw fan fɛ a laɲini bɔla Air France yɛrɛ de ka baarayɔrɔ fan fɛ bon ni olu ta don ka baarakɛminɛnw ye ni olu ko k'u ka baarakɛminɛnw tɛ nin na an ka ɲɛmaaw ta ye mun ye an ka ɲɛmaaw ka se k'o de kɛ bon maliden dɔw m'o faamuya olu wuli ko an ka ɲɛmaaw ka sigi kɔ dɔn u bɛ segin kɔ dɔn cogo di e ta di ka baarakɛminɛ ye e ko k'i ka baarakɛminɛ tɛ di ne ma tugun a tɛna ne fɛ tugun donc ne de ka wuli ka taa ɲɔngiri fɛ k'i deli ala kuma kira kama bon maliden min bɛ k'o fɔ maliden kelen bɛ tila ka fɔ tugun ko k'a filɛ k'an ko k'an ka souveraineté bɛ an bolo mais k'a se ka taa k'an tɛna ka taa France deli bon a ma nɔgɔ quoi a ma nɔgɔ bon depuis i b'a dɔn k'a fɔ France tɛ yan nɔ an ka hɛrɛ kama France bɛ yan nɔ o yɛrɛ ka intérêt de kama maliyɛn denw an fana ka ɲɛ yɛlɛ kɛ an ka ɲɛ yɛlɛ an ka waleyaw lajɛ an kana kɛ mɔgɔ ko ye an ka kɛ yɛrɛ ko ye. Ma foli bɛ bɛɛ lajɛlen ne tɔgɔ Burama Kulubali n sigiyɔrɔ bɛnnen Gawo ma n bɛ mɔnsɔnya la Gawo CEDEAO ka kuma ninnu kɔni Niger kan u bɛ ka Niger bagabaga dɔrɔn de sɔrɔsi fɛn fɛn ma taa Niger a sɔrɔsi si tɛ segin sɔrɔsi fɛn fɛn bɛ ka taa Niger k'u bɛ taa Niger kɛlɛ a sɔrɔsi si tɛ segin président fɛn b'an kɔnɔ sisan a président tila bɛɛ ye tɔw ka piyɔn de ye Afrique kɔnɔ n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen. Sinawalo de Afrique ne tɔgɔ Isa Jabate ne b'o bɔn ma lansiri ne bɔn ne ka mun fɔ kɛlɛko na ala k'an bɛɛ kisi kɛlɛ ma ye kɛlɛ ni kɛlɛ daminɛ Niger a tɛ taa ka Mali tɔ a tɛ taa ka Burkina tɔ a tɛ taa ka Laginɛ tɔ ala k'an bɛɛ kisi kɛlɛ ma ka mɔgɔ bila ka na ni fɛn ka na kɛlɛ kɛ o tɛ solution ye ala k'an bɛɛ kisi kɛlɛ ma CEDEAO o tɛ solution ye donc ala k'an bɛɛ kisi kɛlɛ ma ala ka jisuma ka fɔ merci. Anawula ne biye also bewa namana bewa fele jeda ko nto Yusuf Sagara ka bo banyangara nuga juara te tora gelem dan ka sa tena ka gena ni fama na ga wulu ta ande ma kana kalale pade se sitaye tabata e kana wat ga da poju wat ga kana ta kana ana ande na go es kana to ande Senegal wa ande ba wulu ba asena ta nyo to ya ba fa ko to e jamana o go e a wulu ba ande ne. Aw fana na y'a sɔrɔ ci kan b'aw bolo ka lase a bɛ se k'olu ci an ka WhatsApp nɛgɛjuru sira mun na o de ye 02024 30 17 aw ka kuma daminɛtɔ aw kana ɲinɛ k'aw tɔgɔ an'aw sigiyɔrɔw fɔ fɔlɔ n'a sɔrɔ ye muso la ka walima pogotigini ye a ka d'an ye k'aw fana ka hamina ni jɔrɔnakow dɔn o kama an bɛ wele bila bɛɛ lajɛlen ma u k'u ka hamina ni jɔrɔnakow ci ni WhatsApp nimero kofɔlen in na. Nin bɛ dansigi an ka bi alamisa tabalen kunnafoni kɛnɛ la min yɛrɛ la Dadi Balawe bolo tun bɛ nɛgɛ karafe la ka kunnafoniyaw lase aw ma ne Seyinabu Cero yɛrɛ fɛ sini jumandu nin waati kelen in na ni Alama basi wɛrɛ kɛ an bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ ni kunnafoniya wɛrɛw ye nka ɲan'o cɛ an b'a fɔ k'aw ni cɛ ka kulomajɔ la Ala ka tile hɛrɛ di.